Manden cheni manden muso moro ni kramo somo ni donso amunu be manden kono ana amunu be manden koka kuma kile kana blaba bi amena video ke video abe boli mun kan oye ka kuma mogo dɔw ni ɲɔgɔn cɛ jɔnu Safi ani Bingini bon mena kuma olu ni ɲɔgɔn cɛ mais depuis a video ma daminɛ kangarida ka kusa wuli ka bɔ nkayi parce que bima mangan bila sena munu ye video ka ko la pour que ka ɲɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'olu bɛɛ lajɛlen barikada bon e mɔgɔ mun bɛ yen i tɛ video kɛ i tɛ ko ɲini k'a ban ni mɔgɔw y'a daminɛ i bɛ n'i ka commentaire kirikira sɛbɛn n'i y'a sɛbɛn ko ça vaut pas la peine b'i ba tar sauter n'i y'a sɛbɛn ko c'est retard b'i ba tar sauter n'i y'a sɛbɛn ko kɛlɛ in tɛ se ka ban i ba tar sauter len don depuis a ma daminɛ parce que Facebook b'i bolo depuis i yɛrɛ ba fitinin i bɛ TikTok ka depuis fa fitinin i tɛ intervention kɛ ni mɔgɔw y'a daminɛ i bɛ n'i ka sɛbɛnni kolondenw bila yen nɔ i tɛ ko dilan i tɛ se k'a dilan i fa tɛ se i ba tɛ se ni mɔgɔw ko u bɛ ko dilan a b'u décourager n'i ye n décourager i ba tar sauter len don depuis a ma daminɛ voilà donc ni min ye commentaire jugu kɛ i tɔgɔ fɔlen don wa i tɔgɔ bɛ sɛbɛn wa i y'a ɲini ok donc alhamdulilayi rabbil alamina Safi ni Bingini o fɔlen don ɲɔgɔn kɔ diɲɛ kɔnɔ ni kɛlɛ kɛra cogo o cogo sigi ka fɔ b'a pan ni ko juguyara cogo o cogo hakilima fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka ban donc mankan ni Safi ni Bingini cɛ de un d'abord maloya ko don parce que vocaliw bɛ ka bɔ vocaliw tɛ ka bɔ nin bɛɛ ye maloya ko ye nin bɛɛ ye ninnu fila bɛɛ ka hakilintanya b'a la quoi parce que ninnu ka kɛlɛ dɔ nana kɛ Bingini ani Maramba ko kɛlɛw nana kɛ yan Bingini ni Safi jara bon donc ko vocaliw bɔra Maramba ka vocaliw bɔra n'aw yɛrɛ tilala ka na kɛlɛ vocal ko la nin tɛ maloya ye o ye maloya ye dɛ donc mɔgɔ adamaden n'aw jara aw bɛ kɛlɛ o diyagoya ye jɛ o jɛ ni kɛlɛ t'a la bila o tɛ jɛ n'aw jɛra aw bɛ kɛlɛ tɛ baasi ye mais n ta tɛ ban o de ye hakilintanya ye ni mɔgɔ fila kɛlɛla
jo be mun bolo n'a ye jo to a bolo ka kɛlɛ kɛ o ye naloma ye jo be kɛlɛ la n'a ye kɛlɛ kɛ parce que jo b'ale bolo o ye lagalagatɔ ye jango mun jo tɛ kɛlɛ la n'a bɛ ka kɛlɛ kɛ tɔgɔtigi fila do o tɔgɔ tɛ dɔ la o tɔgɔ bɛ dɔ la o n'u jɛra n'u kɛlɛla aw jɛra ka dɔw de kɛlɛ o jara mɔgɔw ma ja mɔgɔ ye aw jɛra ka dɔw kɛlɛ aw jɛra ka dɔw kɛlɛ wa dɔw farala aw kan ka jɛ ka dɔw kɛlɛ donc aw jɛra ka mun kɛlɛ aw ka fanu farala aw kan aw jɛra ka minnu kɛlɛ olu bɛ mun fɔ bi olu dɔrɔn fana tɛ dɛ fani minnu bɛ yen tuma min na n'aw kun bɛ k'olu kɛlɛ n'u ye aw dɛmɛ k'olu kɛlɛ o fani ninnu bɛ kɛ cogo di bi aw fila kun ka di wagati min na caman kɛra Safi fɛ parce que k'a ni bi ɲini ka di caman donna Safi ko la ko parce que k'a ni bi ɲini ka di caman donna bi ɲini ko la parce que ani Safi ka di caman kɛra bi ɲini fɛ parce que ani Safi ka di bi o ni bi ɲini ni Safi nana kɛlɛ ka fara o ok o minnu kun bɛ bi ɲini fɛ ni olu ye Safi kanu olu bɛ kɛ cogo di minnu kun bɛ Safi fɛ n'olu ye bi ɲini kanu olu bɛ kɛ cogo di donc mɔgɔ n'i miiri ko dɔ la i bɛ ko dɔ to yen ko dɔ kama mɔgɔ t'i jo i jo kɛlɛ bɛɛ kɛ dɛ i t'i jo kɛlɛ bɛɛ kɛ wa ni mɔgɔ y'i jo kɛlɛ bɛɛ kɛ i bɛ c'est-à-dire i b'i jalaki sɔrɔ a kɛlɛ dɔ la parce que mɔgɔ b'i jo bi mais i t'a kɔnɔ fara n'i y'i jo kɔnɔ fara i b'i jalaki sɔrɔ a kɔnɔ ne bɛ kuma aw fɛ denkɛnin o ye dɔgɔnin ye Safi ye kɔrɔmuso ye bɛɛ ni hakilina ta don mais ne Bala ne ka hakilina ni mɔgɔ caman ta bɛ kɛ kelen parce que ni tiɲɛw fɔcogo ma kɛ kelen ye mais tiɲɛw bɛ tila ka taa kɛ tiɲɛ kelen ye n bɛ kuma jɔnni fɔlɔ fɛ o de ye Safi ye n bɛ kuma Safi fɛ ka da mun kan Safi ka sabali Momo muso sabali Safi sabali bɛ sabali ka da mun kan ni mɔgɔ y'i k'a ba ye ka ban dɔrɔn a banna foyi tɛ ba kɔfɛ ni mɔgɔ k'i ma ne ba de ye e ye o tigi ye koba kɛ karisa ne ba de ye ba ani woloden i b'olu de lajɛ u tɛ kelen ba bɛ munu ba bɛ sabali ba bɛ den éduquer ba bɛ yafa e m'a ye Safi denni ba ya tellement k'a ka gɛlɛn mɔgɔw ba bɛ mun f'u ma ba bɛ danga mun don n'a sɔrɔ Ala tun b'a danga minɛ sisan dangaden tun bɛ caya ka tɛmɛ halala kan parce que ba diminen bɛ mun fɔ Ala t'u minɛ parce que Ala b'a dɔn dimikanw de don ba ni den cɛ ka gɛlɛn billahi hali saya bɛ den to a ba kama saya bɛ den to a ba kama donc n bɛ mun de f'i ɲɛna fɔlɔ bingini y'a ba de k'i ye kele bingini y'a jigi de k'i ye fila bingini y'a yɛrɛ kalifa i ma saba donc ni bingini y'o bɛɛ kɛ aw kun ka di aw jɛra ka mɔgɔw kɛlɛ donc ni dimina ni bingini ye ko dɔ kɛ ko min n'a jo t'a la c'est diyagoya don i ka dimi Safi diyagoya don mais aw fila ka kɛlɛ n'o bɔra ka se ka jigi bɛ kɛ e kɔrɔ ye ne b'a fɔ e de ɲɛna fɔlɔ e ka sabali i ye kɔrɔ ye i ka kɔrɔ ni bingini i y'a ba ye a y'a ba k'i ye i y'a a ka denbajala a y'o fana d'i ma donc a mana kɛ cogo o cogo kɔni a y'i bonya bonya dan ye yɛrɛkun di ye sɔnni dan ye yɛrɛkun sɔn ye sɔnni dan ye adamaden sɔn ye kanu dan ye n ba y'i ye donc n'a y'o kɛ a ye koba k'i ye sinon hali anw yɛrɛ an n'an baw bɛ kɛlɛ donc welelikɛlaw bɛ se ka a sumaya dɔɔni donc Safi mun ye kɔrɔ ye ni bingini ye nin bɛɛ kɛ nin tɛ mɔgɔ hakilina ta ye ne ta ye n yɛrɛ ka hakilina de ye dɛ donc n b'a fɔ Safi ka sabali
Et parce que Safi be sabali ka da mun kan ale de ye kɔrɔ ye ale de ye ba ye donc ni ba n'a ni den kɛlɛla ba de bɛ deli wa ba de bɛ deli ba de bɛ sabali donc o de kama an bɛ Safi deli ne bɛ Safi de deli a ka sabali a k'i majigin Safi bɛ deli mun na ale de ye kɔrɔ ye ale de bɛ kunni kɛ ale de kan ka dilanni kɛ ale de ye hakilitigi ye wa n'ale de ta banna kɛlɛ in ban ka di ok donc Safi ye ko bɛɛ kɛ binkini ye o Safi ye ko bɛɛ kɛ binkini ye o Safi ye binkini layɛlɛn o Safi ye binkini kɔrɔtan o Safi ye jama tugu binkini kɔ o bɛɛ ye ko tiɲɛ de Safi ka sabali dɔrɔn parce que ale de ye kɔrɔ ye Safi ka sabali dɔrɔn binkini jigi k'ale de Safi ka sabali dɔrɔn binkini ba k'ale de Safi ka sabali dɔrɔn binkini y'i yɛrɛ ta k'i yɛrɛ kalifa Safi ma o diyara mɔgɔ ye o ma diya mɔgɔ ye donc ni mankan kɛra Safi bɛ deli n'o bɛ ye wagati min na ni binkini bi i kalifa ma wagati min na ni binkini b'a k'a ba ye wagati min na ni binkini b'a k'a ka balima a ka denba jalaw d'a ma o donni ninnu kama o don de bɛ lajɛ ne tɛ nafigi den si ka nafigi den ya lamɛn nin ye ne bala yɛrɛ de ka hakilina ye ok donc ne bɛ o ye nin ye ne yɛrɛ de ka hakilina ye ka ta ka n hakili ye mun y'a ko la donc fɛn min ye ni mankan kɛra a bɛ ban ten o ye Safi ka delili kɛyɔrɔ ye binkini a kɔnɔman don an bɛ wagati min na ko camanba bɛ ka kɛ ni mɔgɔ min y'a lajɛ k'a ka kɔnɔ lajɛ a ka gɛlɛn quoi denwolomuso bɛɛ ma mun bɛ ka k'a la bi a cɛ c'est à dire hakilima a ka gɛlɛn quoi donc o bɛɛ ni mɔgɔ minnu y'o bɛɛ jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ e ye muso ye k'a dɔn k'a fɔ muso dɔ bɛ o kɔnɔman don ni gɛlɛya in bɛɛ b'o kan ni kumakan jugu ni miiri jugu in ka fara kɔnɔ sɛngɛ kan hakilima kɛ man di ka juguman ko la quoi hakilima kɛ man di k'i ta so ma quoi hakilima kan ka hakili sɔrɔ o wagati la ne tɛ binkini ni wagati tɛ ko dɔw kɛ wagati a ma a ma ɲi a ma donc o kama halisa n bɛ kuma Safi fɛ a ka sabali Safi k'i majigin binkini n bɛ mun fɔ mɔgɔ adamaden ni mɔgɔ gɛrɛla ɲɔgɔn na n'i ye mɔgɔ min k'i kɔrɔ ye toujours i bɛ kɔrɔya in de to n'i ye mɔgɔ k'i ba ye kana ɲinɛ baya kɔ baya tɛ se ka ban n'i ye mɔgɔ k'i ba ye n'aw kɛlɛla toujours den ka to a ka den place la den ka ba don a ka baya la den ka na a ba yɔrɔ la den ka na a kɔrɔ yɔrɔ la mankan bɛ ban mais jamatigi fila ka kɛlɛ nafigiw de b'a caya jahiliw de b'a juguya mais aw fila ka nin kɛlɛ Safi ani binkini ka nin kɛlɛ aw ye kɛlɛ in de kɛ mais aw tɛ kɛlɛ in conséquence dɔn kɛlɛ in na aw ye ba caman de malo aw ye fa caman de malo aw ye kɔrɔmuso caman de malo aw ye jigiw de tigɛ a ye jigiw kari a ye mɔgɔw malo a ye mɔgɔw siri tigɛ aw fila ka kɛlɛ la c'est à dire wagati min na aw fila kun ka di aw sababu la u jɛra ka dɔw kɛlɛ aw sababu la aw ka fanu farala ɲɔgɔn kan ka dɔw kɛlɛ aw ka fanu farala ɲɔgɔn kan ka dɔw malo k'u sigi u sen tabara kɔnɔ dɔw ni dɔw ka fara balimaya ka fara sinjiya ka fara aw nɔfɛ aw ka tila ka na fara tilesu kuncɛ bɛɛ ɲɛna nin ye maloya ye dɛ ni
Safi ni bingini sera ka fara ne ma do Safi ni mɔgɔ me se ka na jeliya kɛ bilen o teriya kɛ jeliya kɔnɔ bilen o ni bingini ni Safi sera ka fara ne ma do jeli mun be se ka micro minɛ tuguni ka tila ka jɛ k'o fɛ o ne ma dɔn ne ta do o be se ka kɛ cogo min na ni fani minnu b'aw kɔ a man di fani si ye Safi ni bingini k'u ka kɛlɛ ni o Safi ka fani o fani be ko Safi ni bingini ka kɛlɛ jara ye Safi fani kun tɛ nafiki den de kun don bingini kanubaga ci fɛn o fɛn kun be ko Safi ni bingini ka kɛlɛ jara o bɛɛ bâtard c'était pas vrai aw kun teriw tɛ sinon aw kelen kelenna bɛɛ kun ko ka da ka fani ye mais aw fila faralen ɲɔgɔn kan o jara faniw ye parce que nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ n'i ye nɔnɔ kɛ dɛgɛ la nafa 5 be yen nɔnɔ b'o de ɲɛ dɛgɛ la n'i ye nɔnɔ kɛ dɛgɛ la a b'a caya a b'a minja a b'a ɲɛjɛ a b'a timiya i y'a faamuya wa donc n'i ye nɔnɔ kɛ dɛgɛ la dɔrɔn i bɛ nafa 5 de s'a ma de 1 d'abord i b'a ɲɛ nɔnɔ ne y'a kɛ dɛgɛ la a ɲɛ bɛ jɛ dɛgɛ ɲɛ bɛ jɛ dɛgɛ bɛ caya dɛgɛ bɛ kumu dɛgɛ bɛ timiya dɛgɛ min bɛ ja nafa 5 nɔnɔ b'o de ɲɛ dɛgɛ la donc aw ta in aw ye bɛɛ jigi tigɛ aw y'aw ka fanu jigi tigɛ ka mɔgɔw jigi tigɛ wa ni si t'a la baasi ye fo ka taa kɛ jeliya kɔnɔ a jeliya aw bɛ yen de ko ka mɔgɔw kala aw bɛ yen de walasa an kana kɛlɛ aw bɛ yen de walasa an kana fara aw bɛ yen de walasa c'est-à-dire aw kan k'an ladi ko min na aw de bɛ k'o kɛ aw kan ka diɲɛ bila sira ko min na aw de bɛ k'o kɛ aw kan ka wele kana ko min dilan k'aw faw welela ka n'o dilan aw kan ka wele kana ko min dilan aw baw welela kana ko min dilan aw kan ka wele kana ko min dilan aw yɛrɛ de bɛ ka ye o ko la mais nin ye jigitigɛ de ye jeliya kɔnɔ nin ye maloya de ye jeliya kɔnɔ jeliw ka kɛlɛ an ma mɛn ko den jumɛn ladamunen don ni den bɛɛ k'a ye taa jelibugu ko den jumɛn bɛ kodɔn ni den bɛɛ ye k'a ye taa jeliw ka so hɔrɔnw de tun bɛ nin fɔ dɛ ko den jumɛn bɛ yen ko ni mɔgɔ b'i gundo kalifa la k'a ye taa jelidenw fɛ yen ko jɔn de bɛ yen ni danbe bɛ kalifaw la k'a ye taa jeliw ka so parce que jeliden lebu tɛ jeliden fɛ yen walahi bilahi talahi i fɔlɔ i bɛ ɲininkali ko la i bɛ wolo fo ka sa i tɛ jeli ye kɛlɛ la kɛnɛma i bɛ wolo fo ka sa i tɛ jeliw ka kɛlɛ mɛn kɛnɛma u bɛ kɛlɛ mɛn a bɛ ban so kɔnɔ bilahi talahi aw baw tun bɛ t'u jɔ mikoro la i bɛ taa sɔrɔ n kalela ala la walahi u kun man di pepepewu mais dɔ bɛ mikoro minɛ a b'a di dɔ ma a bɛ tila k'i jɔ ka dɔ in lamɛn alors que u kun tɛ kuma bilahi alors que u tɛ kuma jeliw de tun b'o kɛ parce que ni jeli yera kɛlɛ la o ye jigitigɛ de ni jeli yera kɛlɛ la o ye c'est à dire ni jeli yera kɛlɛ la o ye jigitigɛ ye quoi ni jeli yera kɛlɛ la dɔrɔn o ye manden cilen mais n'a fɔra ko jeliw aw minnu kan ka teriya ɲɛfɔ anw ɲɛna aw de bɛ jɛ ka kɛlɛ aw minnu kan ka jɛɲɔgɔnya ni teriya bɔ ɲɔgɔn na aw de bɛ jɛɲɔgɔnya ni teriya ɲagami aw minnu bɛ yen ni an kamana gana n'an kan ka na aw kan ka denmisɛnninw ladi bi bi in na aw de kan ka denmisɛnninw ladi denmisɛnninw kan ka teriya k'aw ka teriya de kɔnɔ aw de kan ka kɛ modèle ye mais ni aw yɛrɛ ka jɛ o jɛ filenkolonin kalakatan plinkiti pɔn o y'o parali o ye maloya ye donc ne bɛ mun de ɲini aw fɛ aw de y'a jɛ kɛ alhamdulilayi parce que ni mɔgɔkɔrɔba bɛ ka kasi n'i bɛ fɛ a ka kasi juguya i b'a fɔ ko karisa ko kana kasi n'i ko kasibagatɔ ma k'a kana kasi i bɛ fɛ a ka kasi juguya de jo tɛ yen jalaki tɛ yen parce que nin bɛɛ ye vocal de kɔrɔfɔli de musojɛ kɔrɔfɔli tɛ ban musojɛ kɔrɔfɔli tɛ ban y'o faamu bi na vocal bɔra vocal ma bɔ nin bɛɛ ye patapatakan de n'aw jara aw jara de n'aw kɛlɛla aw kɛlɛla n'aw bɛ kɛlɛ ban aw bɛ kɛlɛ ban où est le problème mais i y'a faamuya wa aw bɛɛ ye star de mais Safi mais attends Safi bɛ se dɔnkilida de la mais est-ce que o ye fani ko ye wa faniw bɛna diyagoya de don parce que fani si tɛna ko Safi cɛ ka ɲi fani si tɛna faniw bɛna de a bɛ se dɔnkilida la a ka dɔnkili ja a banna n'a m'i ja t'i ka sirajan den fɛ i y'a faamu mais faniw tɛ se ka na Safi tɛ se ka sanga sɔrɔ k'a fɔ a bɛ fani kuma lamɛn non
Safi de b'a ka décision ta ale de bail Safi de b'a ka décision ta ale de kɔrɔ ye i y'a faamuya wa kalifaw ye kalifa dira ale de ma a ka yafa Biɲini ma Biɲini ne b'a dɔn den place la k'a yɛrɛ to den place la ka wuli ka taa yafa deli a ba fɛ ka wuli ka taa yafa deli a kɔrɔ fɛ bɛɛ y'a faamuya wa o dɔrɔn de bɛ ko in ban mais minnu b'a fɔ ko non ni Biɲini y'o kɛ mɔgɔw b'a faga o mɔgɔw kungo de minnu b'a fɔ non ni Safi y'o no Safi jɛra n'o ye i y'a faamuya wa u bɛ Safi faga jɔnni bɛ Safi faga o jɔnni bɛ Safi faga fa de wuli o tigi la k'a faga o de ye mɔmɔ ya donc alhamdulilayi ne bala bolo ni bɛɛ y'i sigi k'i ta kɛ kulokɔrɔ kuma lamɛn nafigidenya de don ok ni olu fila ni Biɲini nana Safi fɛ ni Biɲini ni Safi jara jɔnni bɛ se ka kuma jɔnni bɛ se ka Safi convoquer k'a ni Biɲini jara jɔnni bɛ se ka taa Biɲini convoquer k'a ni Safi jara donc mais ka taa jɛ kɛ jɛ in tɛ dɛ aw ka jɛ t'anw ɲɛ sira la aw ka foyi tɛ ne ɲɛ sira la dɛ mais mun digilen don ne la tout dernièrement aw fila ka nin teriya dumanba in aw ka nin jɛ dumanba in aw kɛtɔ mɔgɔw kɛtɔ k'aw kɛ leçon ye filɛ ni galama salon ni ɲinan cɛ dɔrɔn salon ani ɲinan cɛ dɔrɔn e k'o jɛ fara cogo la i b'a ye mun nana ne nin mun nana nin dɔ ka yafa dɔ ma i y'a faamuya wa bɛɛ ka to i place la Biɲini k'a yɛrɛ dɔn Safi den ye Biɲini k'a yɛrɛ dɔn Safi dɔgɔnin ye Biɲini ka Safi bonya Biɲini ka wuli ka se Safi ma Safi k'a yɛrɛ dɔn ba ye Safi ka yafa Biɲini ma où est le problème a tɔ bɛɛ i y'a faamuya wa vocal bɔra dɛ Afu Keyita dɛ non nin bɛɛ ye manamanakan de nin tɛ Afu ninnu nɔ y'a kana n'an ka kɛlɛ foyi juguya nin tɛ Afu ka foyi tɛ nin na où est le problème où est le problème ne bala bɛ mun fɔ aw ɲɛna aw y'a ban don dɔ la a bɛ ban n'aw m'a ban n'aw sara a bɛ ban koyi n'aw y'a ban n'aw yafara ɲɔgɔn ma hali n'aw yafara ɲɔgɔn ma o bɛ bonya mun se aw ma kɛlɛ in banbaliya t'o se aw ma ni aw ye nin kɛlɛ ban o bɛ mun se aw ma sini o nafa ka bon n'a banbaliya ye n'aw y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ nafa mun se aw ma o nafa ka bon ni aw m'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ni aw bɛnna o bɛ mun se aw ma aw bɛnbaliya o t'o se aw ma n'aw ma bɛn aw bɛ kɛlɛ juguya aw bɛ kɛlɛ juguya cogo di aw bɛ mɔgɔw a ye faw fara a ye baw fara donc aw ye balimayaw tiɲɛ aw ye sinjiya tiɲɛ wa a ye teriya a y'a kasa ci mɔgɔw nun na wa a ye jeliya lagosi fayanfan a ye jeliya lagosi bayanfan a ye jeliya lagosi ka danbe lagosi ka hɔrɔnya lagosi bilahi n kalela ala la parce que aw kɛra sababu ye hɔrɔnw kɛlɛla aw kɛra sababu ye hɔrɔnw farala aw kɛra sababu ye hɔrɔnw kɔ donna ɲɔgɔn na aw kɛra sababu ye hɔrɔnw ye ɲɔgɔn haramu aw nɔfɛ aw jeliden fila mais n'aw jara hɔrɔn ninnu ta bɛ ban foyi man jugu fo hɔrɔnw ka fara jeli nɔfɛ n ko jeli nana kalali le kama ni farali sababu bɔra jeliw la don yɔrɔ jelimuso fila ka kɛlɛ diɲɛ ka bɔ jelimuso fila ka kɛlɛ kala ma o jelimuso fila ka kɛlɛ ma ban dɔ n'a muso ka kɛlɛ jelimuso ka wuli k'a bɛ taa dɔ n'a muso ka kɛlɛ ban jelimuso t'a miiri a yɛrɛ ta la jelimuso minnu ka kɛlɛ ma ban o jelimuso tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ka kɛlɛ ban jelimuso min ma sɔn kɛlɛ banni ma o jelimuso tɛ bila mɔgɔ ka intervention na jelimuso min ma sɔn kɛlɛ banni ma o jelimuso tɛ furu siri jelimuso min ma sɔn kɛlɛ banni ma o jelimuso tɛ sumu sigi bilahi bamanan a ye ɲininkali kɛ mɔgɔ b'i miiri ko dɔ ma ka ko dɔ to yen aw ye denbayatigiw de aw ye kabilatigiw de aw ye cɛtigiw de aw ka ka leçon de di mais ni ma ɲɛ a ma ɲɛ hali dɔɔni a kɛra malo ye jeli bɛ mɔgɔ bɔ maloko la mais jeli tɛ hɔrɔn bila maloko la
jeli be wallahi nkalela alala jeliw be horon bɔ malo la de mais jeliw tɛ horon bila malo la nin kɛlɛ a ye mɔgɔw bila malo kɔnɔ de wallahi y'o faamuya wa donc nin ma ɲɛ mais mun fɔ an ɲɛna bingini b'i deli e ni cɛ Palmer dɔgɔnin don aw k'aw dusu jigi aw ka sabali aw ka se aw kɔrɔkɛ ma m'a fɔ aw ka taa Safi fɛ yen dɛ aw bɛ taa Momo fɛ yen n'o ye Safi cɛ ye aw bɛ Momo wele aw bɛ taa Momo fɛ yen aw bɛ taa ka yafa deli Momo fɛ kɛlɛ ka ban a banna pewu bingini kana mɔgɔ si lamɛn kɛlɛ banni ko la bɛɛ ye ko k'i ti kuma ok donc o kumabaliya ne b'o ɲini ye k'o to ya i ka taa yafa deli Momo i ni cɛ a ka taa yafa deli Momo fɛ yen a ka taa Momo fɛ yen aw ni Safi filɛ bɛɛ b'a fɔ ko Safi don ta Safi bɔta ne bɛ Safi dɔn wallahi parce que mɔgɔ n'a y'i bonya foyi tɛ bonya kɔfɛ fo dɔgɔli wallahi mɔgɔ bɛ mɔgɔ bonya o bɛ n'i y'o bonya o ka do Safi bɛ mɔgɔ bonya hali n'a Safi kɔni bɛ ne bonya wa n b'a dɔn a bɛ mɔgɔ bonya wa n b'a cɛ dɔn n b'a dɔn a ye se o fɛ yen a ka nin ban nafa foyi tɛ aw ka kɛlɛ la wa muɲu ni mun fɔlɔ taara yafa deli kana mɔgɔw lamɛn o mɔgɔ minnu n'i bɛ k'o lamɛn dɛ olu de b'i tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a tɛ kɛlɛ banni fɛ ala kan'o k'i ka fani yɛrɛ wallahi n b'o f'i ɲɛna mɔgɔ o mɔgɔ tɛ mankan banni fɛ ala kan'o k'i ka fani ye aw kana mɔgɔ kan lamɛn a y'aw majigin ɲɔgɔn ye la ilaha illallah i jɔ tan dɛ jɔn de ye ɲininka i ka intervention na yan nɔ dɛ Safi a trop gros cœur jɔn de ye ɲininka jɔn de ye e ɲininka nin jɔn yɛrɛ de ye ɲininka i hakilinata la yan nɔ ne ko jɔn de ye ɲininka i hakilinata la k'i ba n'i fa kama jɔn de ye ɲininka Safi a gros cœur jɔn de ye ɲininka i hakilinata la yan e bâtarden Safi a gros cœur e saraka den depuis kunasini ko in bɛ sen na e namima den mun e ma video kɛ ka delili kɛ ni ma sabali b'i ba k'i fa aw ka du bɛɛ saraka den na mun manamana kan sɛbɛ yan Safi i dɔgɔninw don a y'aw majigin ɲɔgɔn ye aw ka nin mankan ban aw ni ɲɔgɔn cɛ mais mun fɔ o y'o ye nafa foyi tɛ nin na ala kana to ala aw ka kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye mais mɔgɔw k'aw ye dɔrɔn ka nin mankan ban c'est bon a ye kamanagan bila Bamakɔ musow bɛɛ la a ye kamanagan bila Exilɛri musow bɛɛ la nin man di aw yɛrɛ ka fani ye nin t'aw ka tɔgɔdiya ye nin ko in man ɲi nin tɛ jeliya kɔnɔ nin man ɲi quoi ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli quoi karisa ye nin de kɛ karisa bɔra nin vocal ye e ne bɛ se ka diya cogo di kan tɛ vocaliw ci ɲɔgɔn ma mais attends mais nin ye manamana kow di donc ayi nin ye mankan lankolon de nafa foyi tɛ nin na nin tɛ nafa si ni kɛlɛ nafa foyi tɛ se Safi ma ni kɛlɛ nafa foyi tɛ se bingini ma mais Safi ne b'i deli n'a b'a ban cogo la a k'a ban ten alors ko bɛ cogo di Aminata Jakite ko bɛ cogo di non mais merci beaucoup a ka mankan ban ok Zotre ko bɛ cogo di kan jumɛn bɛ da a dankisɛ dante donc nin ye n ka intervention fɔlɔ ye ko in na parce que ne y'a essayer n ko n bɛ ko in jateminɛ mais n'i k'i b'a jateminɛ bɛɛ bɛ dɔ fɔ bon n'i k'i bɛ bɛɛ lamɛn dɔrɔn i bɛ kɛ bɛɛ sago ye donc delili de don nin kɛlɛ in ka ban mais ni kɛlɛ bɛ ban bancogo foyi tɛ yen dɔgɔnin bɛ se kɔrɔ ma bancogo foyi tɛ yen minnu ka kɔrɔ olu de bɛ sɛgɛrɛ anw b'o de dɔn
Wa o ne ka intervention kɛ to wa tɔ nafigi den si lamɛn bilen y'a faamuya wa ni mun ye commentaire kirikara sɛbɛn a batardenya tɛ kɛ ne ka vidéo la ne de bɛ ka n nana n sigi depuis a daminɛ la e saraka di commentaire kolonkɛla i tɛ intervention kɛ ni mɔgɔw ko k'a b'a kɛ i bɛna dɔrɔn ka n'i hakilina ta kolonden di o tɛ ɲɛ yan koyi one love à vous tous ala ka kɛlɛ ban Safi Jabate Safi Ansu cɛ Momo cɛ i t'a fɔ i ka muso ka nin ko in dabila Ansu cɛ Momo allo Ansu cɛ Momo cɛ i t'a dɛmɛ an ka intervention na cɛ Ansu cɛ Momo cɛ i ka muso cɛ a ka nin bitinin ka di dɛ cɛ i t'a fɔ a ka nin diya Anju ala ye dɔgɔda dɔgɔya ni muso ma Anju cɛ Safi cɛ tɛ nin ko in to ten de la cɛ Anju cɛ n denmuso cɛ tɛ cɛ Anju kɛ Aramata cɛ Anju cɛ Aramata cɛ t'a fɔ i terimuso ka ou bien cɛ t'a fɔ u ka nin ko in dabila de Aramata ba Anju Lamza cɛ tɛna intervenir nin ko Anju non mais bon ya caramba là-bas donc an b'a ɲini nin ko in ka ban quoi est-ce que tu vois an b'a ɲini bɛɛ fɛ nin ko in ka ban quoi ya nafa t'a la quoi tu vas délire de l'eau quoi ya donc nin ko in ka ban quoi Safi Jabate n'a pas de problème Bingini n'a pas de problème voilà ni cɛw ni mɔgɔw jara aw bɛ kɛlɛ i y'a faamuya wa ya donc ko dɔw mana jakoyaw don quoi ko dɔw bɛ kɛ quoi voilà bɛɛ ni diɲɛ morceau de don quoi i Ansu t'a la Ansu ki jɔ Ansu nte sola lamta tɔgɔ dɔ in tɛ sola we Ansu de ka ne Ansu Safi bine faga sa Anju lamta k'a tɛ se tɔgɔ dɔ in na quoi an tɛ se koyi n'i ma fɔra an bɛ tɔgɔ dɔ in kɛ Momo ye o a bɛɛ n'a ka dilan cɛ one love à vous tous kana balaba Bingini Palmer donc vraiment a y'a lajɛ a ka majigin a ka s'aw kɔrɔmuso ma mankan ka ban nin kun ye ne bala hakilina ye parce que tellement que ne yɛrɛ wele ko in na bon et puis ne denkɛnin yɛrɛ fana triplelen o troublé la quoi Chico donc franchement sini n bɛna vidéo in na tuguni quoi nin ye première partie ye ne ye nin kɛ peut-être ya n bɛna tuguni quoi one love à vous tous ka dugu ɲuman jɛ quoi k'aw bɛɛ lajɛlen fo quoi Bingini o ka Palmer ni Bingini ani Safi n'a ka denbaya Ansu Safi one love à vous tous